Samaké na baby get no boga. Get no. Samaké no la ade mo la fala ko dugute. Samaké Ibrahima. Maki gasura dini molu faje wadri Allah. Mai kali be ma kuno mai. Kama zenga kama fulo kama. Aju dala tebe no la. Wato ayla akima no. Amela dunu ko jala faje wadri Allah. Ko dini ke tigi no. Ko de jala. Akala da jala te bari hindo ko bibo. Akala da mana ko ya te bari hindo ko bibo. Dure da bila magi ajunu bakaya yoro denga. Don da ni ga be mi. Samaké dina tu ko bratu. Batgini do do dekina ula la mini ne da ko dekina brava to ke nenga ma ki ulo ba ki ro mo ada na le so to ko la de ka to la nya la ba ba la la juru Samaké ni ula la ya junu la ila Ibrahima Samaké Ibrahima Samaké Ibrahima gila tunu baga rodu ye dinna ka rodu ye ngiya tunu ko na buru de ngelu de beni bini bale boro ma tuma ko ya de ma ko Samaké Ibrahima je tunu ni de Samaké rodu la ya Samaké Ibrahima ya tunu ye rodu ma ko yamro rodu ga ngine wala Samaké Ibrahima bidati mana jadi jadi ngine wala Samaké Ibrahima jima bani mana rodu ulo wa ya mani Ibrahima ulo wa ya tunu kuju kala bena ya kala yana la ya tu de la te faro Samaké Ibrahima te anega Yora Samaké te ga tu de la te faro Ibrahima Samaké te ga ne le bina ga Samasenga mango sama bulakama Samaké ina nangari ya tu de la te faro Samaké Ibrahima yora denga iman monenga na mewa Samaké Ibrahima tu de la te faro Samaké ni wala Samaké Ibrahima ni wala ha tu wala te faro Samaké denga ki duru monenga no tu de la te faro Samaké Ibrahima di ma monenga shubra de jebe no Samaké Ibrahima Samaké ngila ngoninga Samaké Ibrahima kaja wa jemna yoro Samaké ni wala Ibrahima ninga be manga ay bala wa jemna yoro Samaké Ibrahima dinana ngina Samaké Ibrahima ju de la jeba yoro Yora Samaké denga ki dulu dulu mera Samaké la mango yamo yoro denga Samaké ki yamo mera mangada ifo ke femi mangada etala ka ngoni fo wari ni doni de kama wa an o soro na doni tigi soro ka ba be soro lawo Koné ako sisan e tun bɛ ka ŋɔni fɔ ale sigilen tulo bɛ ka ŋɔninka bɛɛ lajɛlen la k'a bɛ barika da Togola TV o fa de ye ale bolo don donsoya la Saka Tarawele Saka Togola ko ka barika da ye i fa a dalen don dugu tanbaw ni ɲɔgɔn cɛ a tɛ kunu nka fo ka taa diɲɛ wuli a tɔgɔ b'an bolo yan parce que Ala sɔnna ale ye minnu bolo don baara la u ɲɛna u ma tiɲɛ
ko barika Koné ko k'a f'i ye ale y'i ka ŋɔninga bɛɛ ma depuis i ye juru ta fo ka na se seli ale ma ale y'a bɛɛ lajɛlen mɛn a ko ale kun tulo b'a la moto kuma bɛ e da kɔnɔ moto de kɔrɔla wa moto de tiɲɛnen don wa n ko tiɲɛ na moto in yɛrɛ mago salen de don ne ko a ma n ko moto ko yɛrɛ de banna pewu a ko n ma ko le 15 wɛrɛ an ka ɲɔgɔn sɔrɔ baba Okechi fɛ yan hali n'ale ma moto wari d'i ma ale bɛ wari d'i ma min bɛ se ka moto réparer. Ada mun da mana le 15 an ka ɲɔgɔn sɔrɔ yan. Ogai man gonen ga mana na. Ale kun ma ko le 15 ko ale farkashi tamana le 15 ti jala baba Okechi yɛrɛ kanu na a bi wa tanji baba Okechi kun sisan sisan a b'o d'i ma i k'o ta ka moto la Soumahila juru bolo ba mi kila ka ɲɔgɔn ye ko ale nana baba Okechi ka ko de la a bi wa tanji baba Okechi ka weevu ka sisan a b'o wa tan ta a b'o d'i ma i k'o kɛ ka moto labɛn ko le 15 janyana fana de ɲɛnamaw yɛrɛ dama de bɛ ɲɔgɔn kanu a ye juru bolo ka a ye taa ni ka cɛ ye don dɔɔni barika ko barika yɔrɔ dela ko barika sala yɛlɛ jiri ba de jigi yiri bara dɔ ya yala
ha shudu no dugi adama mezala ida mazungalo tumana de mogolu shudu no dugi tumene wale ala abenzo mbalo boro ala fadia wadia ida dugu no meleke tumala dugu kula bamvende ni mabela Samaké Ibrahima manganga nyandu mugoni miyaroti Samaké ni wala ni sura baro sala yoro denga mugutiki kida diki ni wala la aju dara de bano habula bula diki do beri den dananga aju do beri kon dananga darga bari ba diki be dan danando mugutiki kida diki den dananga Samaké Ibrahima dananga yoro denga Ibrahima dananga yoro denga bana mo ki dananga iya bala bolo diki do beri dananga aju bala de ba yoro dananga Yemina yoro dananga yoro denga Ibrahima Samaké dananga yoro denga dananga aju bala de yoro dananga hello Samaké Ibrahima dananga ate beri do dananga manjaro ke bala lo dananga